An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lɔsitima bi ye alamisa ye alamisa min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo fɔlɔ janvier kalo do bi y'o tile 26 ka bɛn 2023 ma farafinkalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye bi y'o tile 4 ye jate la san kalo 7 do hijira san 1444 san do dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wularonɛ k'a fɔ kunungo an ka sɔrɔsilakaw ka kɛlɛtigiw olu ka ɲɛma ale ye kunnafoni di ka yɛrɛ k'a fɔ k'an ka jamana lakanabaaw ye wulikajɔba min kɛ k'u ye ka dɔ k'a fɔ dankari jadewala tigilamaw la kɛrɛnkɛrɛnnena maa 60 ani maa 5 bɔɲɔngo ka se ka maa 42 k'olu ɲɛnama minɛ kunnafoni ye ɲɛfɔliko la. An ka jamana kɔnɔ na wulikajɔ kɔni nin waati laban ninnu na o kɔni kɛlen bɛ dagakisɛ bilen maaw dala bi jadewala tigilamaw fɛ yɔrɔ caman na bi jagaw k'olu kɔni b'a la ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ni yɔrɔ bibina kunnafoni ye ɲɛfɔliko la. Kunungo wulikajɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnena ɲɔrɔ ale kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen n'a dugu bele ko fasu bebe o sugu la kunungo ko walajugu kɛbaw n'o ye marifatigi da olu donna ye ka se ka taa dankari maa dɔ la ka taa ni maaw bolola nafolo caman ye o kuma dɔ fana kasara nin na kunnafoni ye ɲɛfɔliko la. An ka jamana kɔnɔ na bi wulikajɔw bɛ sen na maa dɔw bɛ olu b'a yɛrɛ k'a fɔ ko dozolakaw k'olu ka fara jamana lakanabaaw kan waati kɔnɔ dɔw b'a yɛrɛ k'a fɔ ko dozolakaw k'u kɛlen bɛ degu yɔrɔ dɔw la kunnafoni ye ɲɛfɔliko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na laso balimakɛ dɔ denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ an ka jamana lakanabaaw kɛrɛnkɛrɛnnena sɔrɔsilakaw olu ka ɲɛma min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye chef d'état-major ye ale ka dɔn k'a fɔ kunnafoni di kunungo a ka bataki kɔnɔna na a ko kabini décembre kalo tile 3 tɛmɛnen na ka n'a bila kunungo janvier kalo tile 25 la olu ye baara minnu kɛ a da sera o ma a y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye wulikajɔ camanba kɛ wulikajɔ 62 bɔɲɔngo kɛra ka avion kɛ ka se ka sɔrɔsiw ta ni ka taa n'u yɔrɔ dɔw la o sen fɛ waleyajugu kɛbaw ka se ka maa 60 ni maa 5 k'olu kasaraw ni na 42 k'i ka dɔn k'olu minɛnaw fɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye mara minnu bɛ yen ni ka se k'olu kɛ nin kɔnɔna na Koro marabolo b'o la ɲɔnɔ ka taa se Masina dugu dɔw fo ka taa bila Sofara Jɛnɛ marabolo yɔrɔ dɔw la ka taa se yɔrɔ minnu bɛ yen bibi na n'i y'a sɔrɔ Moti marabolo ye k'u ye wulikajɔ ninnu kɛ ka dɔn ka fɔ yɔrɔ ninnu de la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ ninnu sen fɛ sɔrɔsilakaw k'u timinandiyara ka se ka wulikajɔ camanba kɛ min ka dɔn ka fɔ waleyajugu kɛbaw ye ka du nɔfɛ yɔrɔw ni yɔrɔw la k'o de kama ko 20 janvier kalo tile 20 tɛmɛnen in na k'o sera ka kɛ k'a sɔrɔ o don kɛfɔlen in na mankan si ma mɛn waleyajugu kɛba fɛ yɔrɔ la wa ko hali bi ko baara min bɛ u fɛ sen na wulikajɔ kun tɛ dɛrɛ u fɛ dɛ ko ka se ka jamana in kɔni ka segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔna na basigi lafiya hukumu kɔnɔna na k'u sigilen b'o kan an bɛ dugawu kɛ jamana in yarabi ala k'a basigi n'an bɔra ye kunungo ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ wele ko Ndila dozolakaw tun bɛ yen waati dɔ la olu ni jamana lakanabaaw ka baaraw korogalen tun bɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ ni jamana lakanabaaw n'u ye yɔrɔ min kɔni ni ka se ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin ma dozolakaw tun bɛ bila ni ka se ka kɔlɔsiliw bila sen kan o baara min tun bɛ sen na n'i y'a sɔrɔ ɲɔgɔnfɔnbaliya n'olu donna NF kaw fɛ yen kɔsa in na dozolakaw ni dugulamaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni kɛra so ye dozolakaw kɔni a yɛrɛ ka fɔ olu y'u ka minɛnw bɛɛ cɛ ka na betora kɔnɔna na nka o kuma min bɛ sen na bi sigida la dɔw b'a fɔ ko o kɔni ye ɲɛta ye dɔw b'a yɛrɛ k'a fɔ ko o kɔni kɛra kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin ma o baara min kɛra an b'a dɔn k'a fɔ Ndilakaw fɛ yen ko kunungo k'i ka dɔn k'a fɔ jadewala tigilamaw fitiri yɛrɛ bɛna se waati min na o ye kunnafoni d'a ma k'a yɛrɛ k'a fɔ dugulamaw ko jadewala tigilamaw nana k'a yɛrɛ k'a fɔ ko dozolakaw nana waati min na o ni jamana lakanabaaw maa o maa bɛ yen k'e de kɔni sen yera dɛmɛ na ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaaw ni dozolakaw ka kulu ma bibi na k'i ka dɔn k'u kɔni bɛ ka karata ni ka ɲɛsin olu ma maa caman ka fɔ la bi ko jamana lakanabaaw ka wulikajɔ de kɛ ka se ka ko ninnu dili don n'o tɛ k'a dɔ bɛ dɔ la basigibaliya kɔni k'a bɛ cogo an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya o bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an balada k'a fɔ jagako kuma u bɛ ka fɔ sanga ni waati bɛlen kɔnɔna na a kɛlen bɛ kɔmuso sɔ bɛna da fara kura bɛ kɛ k'o ka fara kan dɛ wulikajɔ kɔni bɛ sen na nin waati laban ninnu kɔnɔna la kunungo min ka dɔn k'a fɔ tin Pogo marabolo kɔnɔna na ka taa se Masina marabolo ɲɔnɔ marabolo olu yɔrɔ caman bɛ yen jadewala tigilamaw wulilen bɛ k'u jɔ u ka jagaw nɔfɛ k'a sɔrɔ kɛ ko dugu minnu b'olu ka bɛnɲɔgɔnya kɔnɔna na u ka jagaw fara ɲɔgɔn kan joona ni ka di tinkaw fɛ yen ko kunungo u bɔra yen u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jaga ka fara ɲɔgɔn kan tile 2 na u na tola dɔ nɔfɛ ko ni tin yɛrɛ dama ta lajɛ u taa bɔrɛ 100 ni bɔrɛ 30 a n'a kunkanfɛnna u taara o kuma kelen fɔ Tongolonba ka tila ka fɔ Ngomiji la o yɔrɔw caman bɛ yen k'u bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u ka jagaw kɔni u ka fara ɲɔgɔn kan joona joona k'o baaraw bɛ sen na o waati kelen min y'a sɔrɔ o baara kelen bɛ ka kɛ nin mara ninnu kɔnɔna la
nasigila ka taa sigine nampala a yirala k'a fɔ k'olu yɔrɔw la bibina ko wulikɛjɔ wɛrɛw b'u fɛ ka se ka jagaw fara ɲɔgɔn kan sigidala maa caman bɛ yen minnu b'a wele u sirannen k'a fɔ k'olu se t'a la ka jaga in kɔni den kan u bɛ fɛn min fɔ jamana lakanabagaw ka wulikɛjɔ kɛ ka se ka jaga ninnu kunbɛn gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ bi yɔrɔ dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ dumuniko yɛrɛ la ka se ka fɛɛrɛ bɛlɛ tigɛ k'a minɛ ninnu na ka se ka d'olu ma k'o wulikɛjɔw de ka kɛ sigidala maa caman bɛ yen minnu bɛ k'a yirana ko baaraw kɔni kɛra ka ban wa dɔw taw taara dɔw taw bɛ tali sen kan an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikɛjɔ de k'ale bi ka se ka dɔnse ka dɔ fara ka sango ni jaga ninnu u kana se ka cɛ ka bɔ yen tuma min na an bɛɛ bɛ ka jɛ ka tɛgɛrɛ fo ka fɔ an ka jamana lakanabagaw ka baara kɛta ɲɔgɔnɛ tɛ yen olu kɔni t'u yɛrɛ ye o hakilila ninnu kɔnɔna kosɛbɛ ka sanga ni waati bɛɛ marifatigiw b'u da la wa i ka dɔn u ti dogo yɛrɛ la olu ka yɛrɛ la u bɛ ka wulikɛjɔw ta wulikɛjɔ minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ gɛlɛya ka ɲɛ sigidala mɔbɔ i tɛ se k'i kɔ yɛrɛ filɛ n'i ma dugu ka hakilila kɔnɔ n'o tɛ taa ɲɔgɔnɛ jɔjugu fili ji la ko fɛɛrɛ de ka kɛ hali bi sanko jamana in kɔnɔ an bɛ se ka segin kolosuma minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen durakaw fɛ yen wulikɛjɔ kɛbaw n'o ye marifatigiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya jariwala tigilamaw ntɛnɛndenw ka na se tarata ma u bɛ dugu kɔnɔna na ka d'u ye cogo min na maa caman ka fɔ la k'u bɛ don ni marifa ye dugu kɔnɔna na maaw sirannen ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu tun bɛ ka marifa ɲini k'a fɔ k'u b'a ta ko yɛrɛ lakanajɛkulu n'o ye donsolakaw ye u y'olu bɛɛ gɛn ka bɔ an bɛ don min na ko bi dura yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ don wa maaw kɛlen bɛ bi u sago ye u ni maaw ka bɛnɲɔgɔnya kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka nin kunnafoni d'a ma a bɛ dilan jukɔrɔ kununko yɛrɛ a bɛ ka kunnafoni d'a ma a kamana gan a k'a bɛ fɛn min fɔ hali bi jamana ɲɛmaaw u bɛ kuma minnu fɔ ani kuma minnu olu b'a mɛn bi ani minnu bɛ yen bi k'i ka dɔn k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn na dɛ n'a fɔra bɛ olu kɔnɔna jamana ye kelen de ye jamana sariya ye kelen de ye jamana kan ka taabolo bɛɛ kɛ ale ka sariya n'a ka taabolo ka se k'olu bila sen kan nka maa dɔw de ni marifa b'i da la n'u k'i ka fɛn fɛn kɛ i b'a kɛ k'a sɔrɔ i se t'a la ko wulikɛjɔ kan ka kɛ jamana kɔnɔna bi n'a fɔra ko minɛ sugu bɛɛ dɔ sɔrɔlen bɛ ko k'a bɔ kuma la ka wulikɛjɔw kɛ olu bɛ se ka lafiya u ka sigida kɔnɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ nin ye dununi ngolobatɔla ye n'a bilatɔla tɛ a faratɔla don ni ala sɔnna ma wulikɛjɔ minnu bɛ senna bi an b'a jigi ka fɔ ni ala sɔnna ma an ka jamana kunbɛn basi ka ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ waribaalakɛra fila min n'i y'a sɔrɔ olu minɛna ka taa n'u ye i ka dɔn k'a fɔ dɔw ka dibidibi la n'u su tilala ka taa ye tiɲɛfala kɛrɛnkɛrɛnnen na ale kungo kɔnɔna na o min kɛra n'a yirala k'a fɔ ko siganama dɔw minɛna o siganama ninnu kunnafoni wɛrɛw tilala ka jira k'a fɔ k'olu porokotora tuguni kunnafoni tilala ka d'a ma k'a fɔ ko maa dɔw fana tilala ka minɛ u la tuguni o kuma minnu bɛ senna maa minnu fara kelen sigiyɔrɔ o ye sokɔrɔji ye u kɔni ye fara ɲɔgɔn kan kɛ sokɔrɔji musolakaw ka taa se maa caman ma ka wele bila k'a fɔ ni ala sɔnna ma sini juma nɛgɛ kanɲɛ 15 waatiw la u bɛna bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka taa ndolati tɛrɛ min bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka t'u ka dusumakata yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye u ka yeli da nin ko in kan n'o tɛ tiɲɛ na ala ka kɛ ko basigibaliya kɔni nin bɛ se ka kɛ o dili dɔ sababu ye wa maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ kasara nin na k'olu ma se ka ɲɛ foyi faamuya la an bɛ dugawu kɛ min da ka di an ka jamana n'ale bi ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen yan foyi la marabolo kan an ye kunnafoni sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko dugu fila k'olu kɔni tora ɲɔgɔn na kununko nka ka sangani kɛ dɔ k'a fɔ dugu fila in ka tu ɲɔgɔn na ye an ye seereyaw ɲini a yɔrɔw la an ma seereyaw sɔrɔ ni ala sɔnna ma kunnafoni natɔ la an b'a tɔ priorité di aw ma an bɛ dugawu kɛ ala ka ko bila basigi lafiya o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛbaw ye kununko ɲɔrɔ kɛrɛfɛ diɲɛ marabolo k'a yirala k'a fɔ ko wulikɛjɔ kɛra ka taa don sugu dɔ kɔnɔna na kununko tile se kuncɛ fɛ ka taa ni marifa ye dɛ ka taa maaw sɔrɔ baganjula dɔw bɛ yen ka taa garabaliya fan fɛ ka taa mugu ci ko wa ko maa naani ɲɔgɔn na kun u kun bɛ motow la marifaw tun bolo ka taa mugu ci sugu kɔni yɛrɛ kɔnɔ la aw kɛra so ye ne ka se ka maaw ka nafolo ni k'olu daraki a kɛra cogo min na yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma yɔrɔ in kɛra min na u bɛ wele ko fasu bebe de sanko ka pɛrɛtigɛ d'a ma Ibrahima So b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan ale b'a ɲɛfɔ an ye k'a kɛra cogo di Ibrahima. Ne tɔgɔ Ibrahima So yɔrɔ Lisayel. Ibrahima So an ye kunnafoni sɔrɔ kununko araba ko marifatigi dɔw k'u ye marifa ta ka don ɲɔrɔ dugu dɔ sugu la fo ka tila ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma a ko kɛra cogo di. Kunu sɔgɔma fasidɛbɛ sugu la kɔni o ye alagaba ye marifatigi kɔni dɔnna min ye fasidɛbɛ sugu kɔnɔ u y'a mugu ci sugu kɔnɔna na maaw kɔni bolila u ye mɔgɔ 4 kɔni jogin an y'a olu dalen don dɔgɔtɔrɔso bɔ a la u y'a mɔgɔw ka nafolo caman kɔni bɔ su la marifa caman k'u bolo mɔgɔ 4 moto la u nana dɔ ka sɔrɔ sugu kɔni falen don kosɛbɛ u nana kɔni mugu ci mɔgɔw kan mɔgɔ 4 kɔni o jogira olu ye murutanikaw de olu kɔni ye bagandulaw de minnu bɔra Muritani ka na fasidɛbɛ sugu kɔnɔ ka taga de kelen ka olu sɔrɔ Ablaye Kulubali sugu ni Ɲɔrɔ kilo 20 dɔrɔn don ani Ɲɔrɔ Manja a bɛ Ɲɔrɔ ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ ale ka sugu ye alagaba dɔ de n'i y'a jateminɛ kɛ nin wale ninnu bɛ kɛ waati o waati mɔbiliw bɛ attaqué a siraw kan u kɔni u ma deli ka don sugu kɔnɔna na nka nin fɛn na kɔni nana don fo sugu de kɔnɔ jama falen sugu la waati min na ni o ye misi garabali ka na mugu ci garabali kɔnɔna na maaw kɔni sɛbɛ boli halisa du kɔni ma ye fɔlɔ yɛrɛ fɔlɔ olu kɔni mɔgɔw b'a ka olu ɲini fɔlɔ olu ma ye u nana nin wale in kɛ an ka lakanabaw kɔni u mana jɔna u bɛ na waati min a ye sɔrɔ ninnu kɔni y'a wale in kɛ ka taa n'u yɛrɛ ye. Fama bonda jumɛn de ka surun a yɔrɔ la yen. Ɲɔrɔ dɔrɔn de ka surun lakana foyi ma surun a yɔrɔ ye ni yɔrɔ tɛ ani jɛma kɔni ka jan
an ka sécurité f'u ka lakana dafa kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ bisi an ka jamana filɛ nin waati na lakanabaliya ko bɛ an ka jamana na kosɛbɛ nin waati na banni ko ka taa maaw bɔnɛ u ni na fo sugu kɔnɔna na ka taa n'u yɛrɛ nin cogo la an b'a fɔ ko tentigiw u k'u jija halisa u ka cɛsiri ba kɛ halisa nin wale b'a ka kɛ mali fan bɛɛ lajɛlen ma ala ka jamana basigi ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma taara ni mɔgɔw kɔni ka nafolo caman ye bisi bagandila minnu jogina u ko olu kɔni ka nafolo bɛɛ lajɛlen kɔni k'u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye n'a da kɔni an ma se ka da yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ ka fɔ ko nin hakɛ dɔw fɔlɔ ni an y'a sɔrɔ a jɛlen la an b'a di ma Abdoulaye Kulubali an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ibrahima Sokan ye ka bɔ yɔrɔ in na kɛɲɛnaba dɔ y'ale a ka kunnafoni kɔfɛ u ye kunnafoni di an ma sisan ka yira k'a fɔ ko a sen fɛ ko maa kelen ni tora la n'o ye maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u tun ye baganjulaw ye minnu bɛ n'u bɔra Moritani ka na k'i ka dɔn ko suraka dɔ u tun ye marifa ci o ma 4 ɲɔgɔnna k'olu jɔngi kelen kɔni kununko fitirida yɛrɛ fɛ k'i ka dɔn ko Masa Rahamani ale ka kalifa minɛ na wulikajɔ in sen fɛ hali bi wulikajɔ ka kɛ u bɛna fɛn fɛn kɛ a si tɛ k'a fɔ k'a kɛyɔrɔ la k'u bɛ sɔrɔ o de bɛ ko ninnu dili dɔn ka taa fɛ a bɛ kɛ u y'a fɔ cogo min wele bila waati masi ti ye fo a kɔ tɛmɛnen kɔrɔ kan o b'a sɔrɔ u taara o de bɛ kɛ so ne ka gɛlɛya ninnu ni ka se ka dili dɔn ka ca an bɛ dugawu kɛ hali bi jamana in basigi na lafiya ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye Marafa Ture Sonkɔrɔma bolilaw olu ka tɔn ɲɛma don ale bɛ wele bila bibi na jamana bɛ lakanabaliya kɔnɔna na mun de kan ka kɛ chauffeur fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka se bɛɛ lajɛlen ma a ye kuma min fɔ an ka Marafa Ture an ka lamɛn. wele min b'an bolo bi ka bɔ ka jamanaden bɛɛ kunnafoni mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la mobili bolilaw aw minnu bɛ dugubaw ni dugumisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ani Bamakɔ kɔnɔna quartierw ni Bamakɔ dafɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que jateminɛw taara kan ka yira k'a fɔ bagabagalikɛlaw n'a bɛ f'u ma ko terrorisiw dɔw ko mɔgɔ maramanfɛntigiw o kuma na u bɛ k'a yira k'a fɔ olu bɛ se ka Bamakɔ lasɔrɔ facilement mais o t'i ɲa fo bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka hakili dɔ ta o hakili tɛ dɔwɛrɛ n'i ye fɛn ye min ye sigamafɛn walima siganamɔgɔ ye i ka sɔrɔ faama so min na o kumana i ka wuli ka se yen nɔ ka kibaruya d'u ma joona joona pour que laɲini bɛ se ka sabati k'u ka laɲini bali mais o bɛɛ kɔfɛ an bɛ min ɲini faamaw yɛrɛ fɛ o kumana faamaw ka lajɛ u fana ka bɔ ka renseignement ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ renseignement tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafoni de don o kumana kunnafoni ɲinitɔ kana jɔ mɔgɔ la jɔ mɔgɔ la ye kara ye o kumana faama minnu bɛ kunnafoni ko kunna u k'u jija u ka bɔ ka kunnafoni ɲini jamanaden bɛɛ fɛ jamanaden bɛɛ jɔda bɛ nin ko la pour que an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka bagabagalikɛla ninnu ka se k'u kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ mais a ti ɲa fo kibaruya jɔnjɔn ka di mɔgɔw ma a la kibaruya jɔnjɔn ka fɔ mɔgɔw ye kibaruya jɔnjɔn fana ka di faamaw ma faamaw fana ni mɔgɔw ka baara kɛ dibi la minnu bɛ se ka kibaruya jɔnjɔn ta ka las'u ma pour que ninnu bɛ se ka bali u ka tiɲɛni wale la cogo min na parce que bi a kɛlen don jatigɛ ye fan bɛɛ fɛ i mana bɔ k'i bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ la fo ka t'i ta i ka ci la ka segin ka na don i ka so kɔnɔ i ni jatigɛ de bɛ ɲɔgɔn na mais o ti ɲa fo population civile ani faamaw an ka jɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka bagabali in bali o de tun ye an ka laɲini ye bi k'o wele da jamaw tulo kan ka kɛ to bolo ale salatu wasalam an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Marafa Ture ka ɲɛ u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya n'o y'a kunba ye ala k'o sabati n'an bɔra ye Mali kiiri tigilamaw olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ba la an ka lajɛrɛkɛyɔrɔba la kɛra n'o ye CCB ye o lajɛrɛ kɔnɔna na kiiri ministre ale da sera ma bi fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ bi kiiri tigilamaw fɛ ani u ni jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na Mamadu Kasoke kuma min fɔ o filɛ. minnu ye parquet magistrat ye i n'a fɔ procureur a n'u ka dangan an y'u bɛɛ wele bi k'u ka na conférence des parquets la donc conférence des parquets donc a chef ye ministre de la justice yɛrɛ ye ale ni procureur généraux procureur de la république ani substitut donc u bɛ jɛ ka rencontre kɛ ka kuma action pénale taabolo kan ka jate minɛ justice gɛlɛya jumɛnw b'a la gɛlɛya ninnu olu bɛ se ka wuli ka bɔ cogo di justice a bɛ se ka teliya cogo di mɔgɔw ka hakɛ bɛ se ka bato cogo di justice kɔnɔna na donc o bɛɛ de bɛ jatemina kɔnɔna na donc n y'a jateminɛ k'a fɔ procureur généraux minnu ye cour d'appel de Bamako Kayi ani Mopti u bɛɛ bi yan Mali procureur u bɛɛ bi yan donc c'est pourquoi an kuma n'u fɛ ka yir'u la k'a fɔ ni conférence de parquet in kɔnɔna na u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ gɛlɛya minnu bɛ justice kɔnɔ u k'o jateminɛ solution min bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛyaw la u k'o jateminɛ donc an bɔra ka instruction caman fana di 2022 kɔnɔna na dɔrɔn an ye instruction minnu di a ka ca ni den tan ye donc an bɔra k'o yɔrɔ de f'u ye ka f'u ye u k'u jija impunité kɛlɛli la parce que an y'a jateminɛ jamana ni impunité cayara a kɔnɔ a bɛ na ni fitinɛ ye donc ala k'an kisi o ma donc an ko u jɔyɔrɔba bɛ o impunité kɛlɛli la u b'a yira k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ min ye sariya sɔsɔ ko kɛ a tigi kan ka kiri a kan ka kiri mais a bɛ kiri sariya kɔnɔ donc u ka fɛɛrɛ kɛ
ma wo ma min ye sariya sɔsɔ vraiment a kana taa ka sɔrɔ a ma kiri et puis o kiri in kɔnɔna na u ka bɛɛ traité sen kelen kan sur le même pied d'égalité donc k'a fɔ ko nin ye setigi ye o ka traité cogo dɔ la nin ye setan ye o ka traité cogo dɔ la o tɛ bila a ma an bɛɛ ka kan sariya ɲɛma donc u ka fɛɛrɛ kɛ bɛɛ ka traité donc an y'a f'u ye ko kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ yen gɛlɛya bɛ na ni o sira de ye u ka fɛɛrɛ kɛ u ka o kow kɛlɛ ni barika ye o ye yuruguyurugu corruption k'o kɛlɛ sira bɛɛ kan u kana to yen u ka se ka sira sɔrɔ an y'a ɲini fana minnu bɛ ka sanu bɔ ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo u bɛ ka an ka kɔw ani an ka forow bɛɛ tiɲɛ u k'olu fana kɛlɛ ni barika ye donc an y'a ɲini u fɛ fana jɔnya ko min bɛ yen mɔgɔw ka u tɔɲɔgɔnw ta k'u kɛ jɔn ye u k'o fana kɛlɛ barika ye ni barika ye an y'a ɲini fana min ye terrorisme ani criminalité transnationale organisée u k'o fana kɛlɛ ni barika ye an balodan k'a fɔ ni tun ye kiri ministre kan ye k'a bɛ kuma kiri tigilamaw fɛ kiri baarakɛlaw u k'u jija cogo bɛɛ ka fasodenw bɛ se ka da u ka kiri la cogo min na ni kuma ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni ye maliden lajɛ bi f'a bilala malidenw kun la ko fandanju tɛ kiri la wa o bɛ f'i ye cogo min na n'a taara kiribulon kɔnɔ la bɛɛ b'a ye ko nin de kan ka kɛ tiɲɛ ye o bɛ yɛlɛma bɛɛ ɲɛna bɛɛ sigilen bɛ nin kan wa bɛɛ b'i ka dɔn k'a fɔ kiri de dɔnni nin an ka jamana kɔnɔ na kosɛbɛ o de kama maa caman bɛ yen olu dabali bɛ ban n y'a fɔ ka kɔrɔ wa kiri jamana o jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ fantan ta nin yɔrɔ ye kiri la ko jamana bɛ ka taa fantanw de kɛ ɲɛkumu kan olu ka kɛlɛ bɛ kɛ masa jalakibali fɛ min bɛ yen n'ale bɛ jigin maaw kan k'a sɔrɔ maa si ɲɛ t'a la o de kama an bɛ fɛn min fɔ jamana kɔnɔ na kiri n'ale tilenna fɛn bɛɛ bɛ sira sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'o hakililaw sabati n'an bɔra yen farabukaw gɛlɛya k'o t'olu da la n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa minnu bɛ kɔsa in na ni gɛlɛya kɛra so ye sɔrɔsiw talen ka taa dumuni dɔ di avion na o senfɛ maa dɔw tun bɛ yen n'olu kuma kɛnɛya kɔngɔ y'a sababu ye ka bana bila u la o kɛra se o bɔra ni maa dɔw ye farabukaw ka Madu Kulubali bɛɛ lajɛlen k'ale ma 10 jours ni tun ye dɔgɔfiri commune kɔnɔ na mairie ka salle minɛ ale de tun b'o baaraw kɛ sugu o sugu nka kabini gɛlɛya ye yen sɔrɔ ka bɔ dugu da fɛ 100 fo dɔ b'o kan nka avion bɔra n'u yeli min kɛ n'a y'a sɔrɔ u nana ale furakɛra a lafiyalen dɔɔni kunun ko k'ale bɛ ka na bonyamasegin kɛ a nana radio so kɔnɔ yan Umu Danbele ɲininkali k'a la Madu Kulubali kuma min fɔ o filɛ ne tɔgɔ ko Madu Kulubali Jisuru ne bɔra Farabugu ka na yan ne bɛna don min na a don y'a sɔrɔ ne man kɛnɛ an ma 17 an de nana avion na u y'anw jigi Segu k'an soigner ne yɛrɛ bɔra Segu ka na Bamakɔ yan n yɛrɛ wulila n ko n bɛna ɲɛ appelé kan k'a ye ɲɛ na o de ye na yan radio so mɔgɔ ka bonya fɛ a bɛ kuma min fɔ n'an tulo b'a la ka d'an ye kojugu Farabugu nin waati na gɛlɛya bɛ yen nɔ de an bɛ yɔrɔ min bi gɛlɛya bɛ yen parce que kɔngɔ b'an na an tɛ dumuni sɔrɔ o de gɛlɛya b'an na maa jugu u bɛ to ka na an ni kungo kɔnɔna cɛ u bɛ to ka kisɛw fili an kan o gɛlɛya fana b'an na o n'an ka donsow kuma dɔ la u bɛ to ka u b'u marifa tiire o yɔrɔ b'a tiire o de gɛlɛya b'an kan sɔrɔsiw min bɛ Farabugu an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn o gɛlɛya in de b'an kan n'o ye an ka sumako ye faamaw kɔni k'a lajɛ cogo bɛɛ pour que suma bɛ se ka na d'an ma cogo min wala an bɛ se ka lafiya sumako gɛlɛya de b'anw kan bi suma ka na dɔrɔn kɛnɛya ko ta fan fɛ nɔgɔya dɔɔnin kɛra a la nka hali bi sa bana bɛ yen an ka foro kɔni ka bɔ Farabugu ka taa Dɔgɔfiri anw tɛ se ka taa yen dugu kelen kelenw de bɛ tu kɔnɔ yen o de kama k'an tɔɔrɔ kojugu an kɔni bɛ fɛ sɔrɔsiw k'a lajɛ an ka tu kɔnɔna yen u k'a bali ye ka bɔ yen pewu taa k'u m'a bali ye an tɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ an tɛ se ka bɔ hali santimɛtiri damadɔ sɔrɔ ni an n'u ma ɲɔgɔn ye an kɔni b'o ɲini faamaw fɛ k'o lajɛ pour que an bɛ se k'an ka sira sɔrɔ ka taa cogo min na Abile Kulubali o de ye donsokuntigi ye o n'an ka sɔrɔsiw u bɛɛ de don n'u sɔrɔsiw bɛ wuli su donsow bɛ wuli ne yɛrɛ kɔni bɛ min fɔ jamana faamaw ye u k'a lajɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali yɔrɔ o yɔrɔ bi u k'a lajɛ ka pour que u bɛ se ka digi dugu la cogo min ka se k'a ban quoi o de hami b'anw na bi parce que ni gɛlɛya ye yɔrɔ kelen minɛ a bɛ komi a yɔrɔ bɛɛ minɛ an kɔni b'a ɲini faamaw fɛ a se mun n'a ka mɔgɔw ka se ka u se kɛ u b'a la ko k'u dɔ fara u k'u se kan. ni tun ye Madu Kulubali Farabugukaw fɛ yen Jisuru Madu an fɛ kumaso kɔnɔ yan an bɛ dugawu kɛ an ye nin de fɔ jamana kɔnɔ na an ye minɛ min sɔrɔ bi an b'a fɔ su ni tile k'o ɲɔgɔn yɛrɛ ka dɔgɔ farafinna o kumaw bɛ ka fɔ su ni tile tu dɔ kɔ tɛ yen ba tɛ yen hali n'o bɛ bi minɛ minnu bɛ yen ka sanga ni a fɔcogo ye dugu kelen san 2 ni kɔ ka se k'o dugu kelen o dafɛla bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan dugu bɛ se ka lamalama kɛ cogo min na o kɛlen bɛ kamana gan ye wa su ni tile an bɛ kuma o la ko baara bɛɛ bɛ sen na n'i y'a fɔ ko dɔɔni dɔɔni a dɔɔni dɔɔni an bɛ fɛn min fɔ an b'a fɔ kɛta tɛ ka kɛ dɛ nka n'a ko ma jateminɛ
a bɛ ɲɛnabɔ tuma o b'a sɔrɔ dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni marifakisɛ ma maaw fa kɔngɔ bɛ ka maaw fa sanga ni waati bɛlen kɔnɔna na bi jagaw bɛ ka bɔ bi wajibi bilen ni marifatigi wɛrɛw ka se o jagaw bɛ ka tila ka taa munna fɛɛrɛ tɛ ka kɛ ka se k'olu kunbɛn jamana ka wulikajɔ kɛ lakanabaw k'olu bɛɛ kunbɛn jamana kɔnɔna na k'a fɔ sariya tɛ fila jamana tɛ fila jamana ye kelen de ye ka se ka ninnu bɔ bolo la ka sira bɛɛ bɔ bi ninnu bɛ se ka don ka sanga ni kunnafoni ye bi minɛ minnu bɛ yen ka sanga ni bi ko labɛnkura minnu bɛ yen bi nin min maa dabali b'a ka fɔ dugu minɛnen san 2 ni ko hali bi kulo ni su ni tile kɔngɔ de b'a la ka bɔ nin ma wa an bɛ yɔrɔ min ko bi hali suru an ka kuma labanw na kununko da ma sigi yɔrɔ caman b'a la k'a sɔrɔ i ka suma foyi tɛ bolo la nin ye dabalibanko an bɛ dugawu kɛ ala kan ka jamana de kɔlɔsuma n'an bɔra ye furukaw fɛ yen gɛlɛya b'olu ka bi sanu bɔgɔ dɔw bɛ minnu bɛ bɔ ka fili o bɔgɔ cɛtaw ko faama dɔ kɔni gɛlɛn bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛ solu ma bi Kajolo ale marabolo kɔnɔna na min an balimakɛ dɔ ye ale ye wele bila Siri Kulubali ɲininkali la a ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Abubakari Jakite. Ne bɛ bɔ Sayi mais n sigilen bɛ furu bɛ Kajolo fɛ yan Kajolo bɛ Sikaso fɛ gɛlɛya min bɛ yan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ baara kɛ tubabukɛ ka mini kɛrɛfɛ yan faama dɔw le kɛlen bɛ ka n'a ye faama ninnu bɛ bɔ Sama le ka na Sama mini filɛ nin ye o fana ye furu mara dɔ le u bɛ mini garde la u kɛlen bɛ k'u ka kan sigi mini yɛrɛ kɛrɛfɛ u bɛ mɔgɔw koron ka minɛ mini sanfɛ musow fara cɛw kan mɔgɔ kelen kelen bɛ aw bɛ 1000 le sara moto 1000 appareil fana 1000 o kɛlen bɛ problème ba ye furu mara in na dajan damada b'a kalama ani tabakɔrɔ ni damada mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ baro a ka ca ni hali maa 500 ye min bɛ yɛlɛ fuguri sanfɛ fuguri dun kɛlen bɛ ka bɔ ka fili kɛnɛmali an b'o baara min na sisan mɔgɔ ninnu kɔni u kɛlen bɛ ka anw tɔɔrɔ yɛrɛ la u bɛ mɔgɔw minɛ min kɛ 1000 20 ne kɔni b'a dɔn jamana kɔni t'a kalama mɔgɔ ninnu yɛrɛ ka baara le y'o dɔrɔn u kɛlen bɛ ka n'a sigi mɔgɔw da la kungo kɔnɔ yan mobili den 5 le b'u bolo u bɛ mɔgɔw gɛn même 2 kilos 4 kilos u b'i gɛn ni mobili fo ka taa i minɛ hali dunan mɔgɔ minnu bɛ tɛmɛ mini kɛrɛfɛ moto la n'u y'i minɛ k'a sɔrɔ u wolo ka patira dɔrɔn jagoya i bɛ wari sara an b'o gɛlɛya la furu mara la yan aw bɛ baara min na mini kɛrɛfɛ aw yamaruyalen bɛ ka se ka baara kɛ a yɔrɔ la wa k'a fɔ sɛbɛn le b'an bolo ka baara kɛ yɔrɔ na ye sɛbɛn t'an bolo ka baara kɛ yɔrɔ na ye mais mini bɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ giriyasi le don a la ka sɔrɔ ka u tɛ bɔgɔ min fɛ k'a fili o kɔnɔ ye o kuuru in u ye bɔgɔ in bɔ kɛnɛma le k'a fili kungo kɔnɔ ten bɔgɔ in yɛrɛ ka caya dan de don an bɛ sigida min na yan o sigida balo yɔrɔ kɔni tɛ mɔgɔw bolo yan n'o o bɔgɔ in tɛ mɔgɔw bɛ boli ka yɛrɛ bɔgɔ in na ka bɔgɔ cɛ dɔrɔn ka jigi ka na k'u dahirimɛw ɲini o la mɔgɔ min bɛ yɔrɔ na yɛrɛ n'i nana i yɛrɛ y'a ye i bɛ masaya segin ala ma n'a fɔra nin bɛɛ dahirimɛ feerekɛlaw ni fɛn bɛɛ lajɛlen faama kɔni bɛ na mɔgɔw garder k'a fɔ ko mɔgɔw kana gɛrɛ u ka mobiliw bɛ yɛlɛmɛli kɛ yɔrɔ min na mais faama ninnu bɔrɔ la de u bɛ mɔgɔw gɛn mobiliw la hali mɔgɔ minnu bɛ tɛmɛ mini kɛrɛfɛ sira daw la u b'aw gɛn k'aw minɛ ka mɔgɔ minɛ fuguri sanfɛ ne m'o fɔ dɛ nka minnu bɛ tɛmɛ siraw la minnu yɛrɛ tɛ mini baara yɛrɛ la hali n'o bɛ tɛmɛ u b'o minɛ sisan an bɛ lɛri min na i n'a fɔ sisan minnu bɛ kungo kɔnɔ yan olu de b'a kalama ale kɔni bɛ se k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka kuma ni mɔgɔ ninnu ye u bɛ wari ba minɛ min na an m'a fɔ u kana mɔgɔ minɛ ka taa datugu ko olu b'u ka baara la nka ka adamadenw minɛ tu kɔnɔ ten 20,000 30,000 50,000 40,000 jamana ɲɛmɔgɔ kan ka kuma ni sefu min bɛ Sama ye hali n'u b'u ka yɔrɔ in garder u ka ko in nɛmɛ ni jamana kɔnɔ denw le parce que jamana bɛ gɛlɛya min na bɛɛ b'a kalama minnu bɔra kɛlɛ la yɛrɛ ka na minnu bɛ bugufiyɛ ninnu na n'u b'u dahirimɛw ɲini fuguri in sanfɛ ala dɔrɔn le b'a dɔn nka maa ninnu kɛlen bɛ k'a nege bɔ bɛɛ lajɛlen na hali mɔgɔ minnu t'a ɲini na u bɛ ka se olu ma an malɔdan ka fɔ ni tun ye Abubakar Jakite ni tun ye ali ka Siri Kulubali ka kuma bara la a fɔra cogo min na u ka ɲini ji ɲɛma jɔlen na ala kan ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye dɔ b'u kaw fɛ kɛrɛnnen na musokɛ min n'i y'a sɔrɔ ale minɛna n'o ye kɔnɔ ye a kumaw cayara kosɛbɛ an ye dutigi ka cikanw ni k'olu fɔ yan o kɔfɛ kɔnɔ yɛrɛ a jɛɲɔgɔnkɛ kɛrɛnnen y'a sɔrɔ n'o ye Jakarija ale b'an bolo nin waati na nɛgɛ k'a b'a ɲɛfɔ ye e ye jɔnni ye ne ye Jakarija Danbɛlɛ ye ne tun bɛ Ntobugu foroko in na kɔnɔ ta de foro in foro ninnu dilanna don min na kɔnɔ de y'a dɛrɛn sen dɔ samiya kɛra la ji ye foro minɛ kɔnɔ la kɔnɔ ma se k'a yɔrɔ bɛɛ dan o se a jisɔngɔ bɛɛ ma se ka sara isu de filɛ ka wuli ka bɛlɛkɛ nɛgɛ k'a fɔ k'u ka wari d'a ma k'a bɛ foro feere o ma isu buwarɛ n'o de ye dugutigi ye bi kɔnɔ de ta ye foro ye kɔnɔ ta ye foro dugutigi bɛ kɔnɔ ka foro minɛ cogo di k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma dugutigi y'a minɛ de ko se b'a ye parce que ko ani jarisiw bɛ jɛ la o kɛra 2013 de ka na 14 fɛ jarisiw ka mara tun bɛ boli Ntobugu kan u b'u den ka na dugu kɔnɔ u b'u n'u ka ko kɛ o y'a sɔrɔ u kuma don dugu kɔnɔ kosɛbɛ jɔnni ye foro di kɔnɔ ma ofisi de foro di kɔnɔ ma dugutigi y'o minɛ cogo di k'o di bɛlɛkɛ ma dugutigi y'a ɲagami k'a di bɛlɛkɛ ma ko bɛlɛkɛ k'a sa a feere a ma 80,000 de minɛnaw nana sɔngɔko la hali sini kɔnɔ de tɔgɔ bɛ papier la kɔnɔ de tɔgɔ bɛ wele isu de bɛ wuli ka papier minɛ ka sɔrɔ ka jisɔngɔ minɛ ibiri min bolo k'a di récit bi sɔrɔ ka di isu ma isu b'o di bɛlɛkɛ ma nin y'a siɲɛ 2 de u bɛ jarisiw bila ka na i kɔnɔ nɔfɛ fɔlɔ ta kɛra u nana nɔfɛ
sufɛ dɔ donna k'a wele a taara se da la dɔrɔn a y'a sɔrɔ marifatigi 2 jɔlen don marifa 2 bɛ da ɲɛsinnen don a ma u ko karisa y'an bila ka na i nɔfɛ ko foroko de bɛ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ ko foro k'i b'a to yen wa i t'a to yen o don tilema u ko jɔn de y'u bila ka n'a nɔfɛ u ko isu de y'u bila ka n'a nɔfɛ n'o ye dugutigi ye ale de y'u bila ka na cɛ tɛ muso tɛ Ibirimu tɛ Ntobugu dugu kɔnɔ bi Ibirimu bɔra Ntobugu dugu kɔnɔ depuis samiyɛ wagati Ibirimu baliman dɔ de malo in kan Ibirimu kɔfɛ a n'a muso malo kana dɔrɔn u bɛɛ Ntobugu bila kɔnɔ de wulilen filɛ foroko kɛlɛ la bi parce que donsow bɛ ka commencer ka don Ntobugu sisan kɔnɔ de wulilen filɛ foro kɛlɛ la bi fɔlɔ la a ye jadisiw bila ka taa nɔfɛ sisan nin sera u taara n'a ye ne kɔni bɛ min ɲini ni kala ye kɔnɔ wagati ne ka kiri tɛ tigɛ ɲɔnɔ dɛ ne ka kiri bɛ tigɛ k'an yɛlɛ yan n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'an yɛlɛ don min na o don a bɛ na n dɔn o don a sera isu ye isu ka sabali ten sa a ye ko caman ɲagami Ntobugu dugu kɔnɔ kɛlɛ in daminɛ kuma ni bi cɛ isu balima dama min sara ni kɛlɛ in na ani minnu bɛ hakilila kelen na ani minnu tɛ hakilila kelen na a bɛ cɛ 6 de bɔ. An balɔdan k'a fɔ nin tun ye Jakadiya Danbele kan ye an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn bɛnɲɔgɔnya ye yɛrɛbɛla an ka jamana kɔnɔ na basigi lafiya Ala k'o sabati n'an bɔra ye Mamutu Ayidara ale ye Betoraka ye ale ko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ bibi na olu ka maraw kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnnena ko dozolakaw de nɔya ye Mamutu Ayidara an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mamutu Ayidara n bɛ bɔ Betora la gɛlɛya min bɛ yen an ka sigida lamini na k'a daminɛ ɲɔnɔ komini Tɔridagako Sirifila Bondi ani Witiwurekila komini tiɲɛ yɛrɛ la pour que yen ka lafiya bi yɛrɛlakana jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye donsow ye tant que olu se ma bɔ sigida lakanani na yɔrɔ in tɛ suma. Donsow y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu ye marifa ta sigida lakanani kama munna ni olu ma bɔ a la sigida tɛ lakana. parce que u ni sigidaladenw tɛ ka ɲɛ niw bɛ ka tiɲɛ min kɛra NF sisan bɛɛ y'o mɛn o n'a ɲɔgɔnna caman o de kama minɛn caman bɛ sɔrɔsiw bolo sisan pour que yɔrɔ ka suma u ka yen nɔ donso ninnu sen bɔ ko in na fɔlɔ an k'o yɛrɛ lajɛ depuis sɔrɔsiw taara Betora ni Ndila cɛ kungo kɔnɔna in na Betorakaw lafiyala n'o tɛ donsow ye samiyɛ kɛ Betora foro kɔnɔ mais Betora foro ma se ka siɲɛ u bɛ dugu kɔnɔ yen u ni dugu kɔnɔ maa fanba dun tɛ ka bɛn maa dɔw bɛ yen olu ka intérêt de b'a la parce que u bɛ fɛn minnu sɔrɔ u ni minnu bɛ jɛ k'o tilan n'a fɔra ko k'u ka bɔ yen dɔrɔn o tɛ diya o tigiw ye gɛlɛya bɛ sigida fanba de kan u ka bɔ a la ka filɛ komi n'a fɔ conseil mɔgɔw taa la ka taa kumaɲɔgɔnya min kɛra o waati ni yɔrɔ sumana u k'o yɛrɛ lajɛ ka filɛ. Mamutu e ko e fɛ donsolaka minnu bɛ yen n'olu bɛ ka marifa ta k'a fɔ k'u bɛ sigidaw lakana olu se ka bɔ kow la fɔlɔ dɔw dun ka kunnafoni na ko ni donsolakaw tɛ ko baara foyi tɛ se ka k'o yɔrɔw la ye e bɛ jaabi jumɛn don o kuma la. Ablaye ne ma sɔn o kuma ma sabu donsow bɛ yen ɲinɛya san damadɔ ye u sigi bɛ Betora yɛrɛ min kɔnɔ Betora foro tɛ se ka baara cɛnni fanba u ni kungo kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bagan minnu bɛ cɛ ka na o bagantigiw olu fana de bɛ ka na mɔgɔw mago sa ni e ye i ka nafolo ɲini san joli joli dɔ ka t'o cɛ don kelen ka na a tigi fana ka nafolomafɛn ye fɛn min ye i fana b'a ɲini ka cɛnni don o la mais ni mɔgɔ min kumana pour que k'i kalabu kari u b'a fɔ ko ye jadisi ye ou bien k'i ni jadisiw bɛ ɲɔgɔn fɛ jamaba min bɔla o don na ka taa ɲɔgɔn nin bɛɛ tɛ se ka kɛ jadisi ye sa et puis n ye fɛn dɔ faamu ni sɔrɔsiw ye ko kɛ olu bɛ wele kiiri bulon na mais donso minnu bɛ donsoya la n'u bɛ tiɲɛni kɛ olu bɛ wele sariya la u tɛ taa mɔgɔ tɛ wuli ka t'u minɛ NF ta ye min kɛra kɔsa in na hali sisan an y'a mɛn k'a tigilama tɛ bolo la a dun dɔnnen don jamaba bɔla ka taa ɲɔgɔn ka taa fɔ tiɲɛ na nin ko in kɛra maa min y'a kɛ k'a tigi fɔ hali sisan a bɛ yen ko in a ka filɛ a ɲɛ ɲuman kan jama fanba ka hɛrɛ ka filɛ. Wulikajɔ ninnu kun ye baganko de ye walima kɔrɔ ye maaw bɛ se ka lafiya de. Mɔgɔ tɛ se ka lafiya n'i bolola nafolo t'i bolo n'a fɔra ko minnu bɛ kungo kɔnɔ olu tɛ n'i ka bagan minɛ fɔ minnu bɛ k'olu b'a lakana olu bɛ bagan yɛrɛ minɛ ka na n'a ye dugu kɔnɔ i ka bagan bɛ dun k'a ban ɲɛna k'a fɔ faamaw ye foyi tɛ bɔ a la o ye degun dɔ ye. Mamutu kɛlɛ in na baganko de wa walima bunadamadenw ni de. I ka bagan ani yɛrɛ ni a bɛɛ tirimɛ ɲɔgɔn na o minnu bɛ k'u bɛ mɔgɔw ni lakana u t'a la ka mɔgɔw ni lakana o mɔgɔw faga u ka nafolo yɛrɛ nɔfɛ caman de fagala a tɔgɔla nafolo nɔfɛ an b'a caman kalama kuma ninnu ka gɛlɛya bila ye an ye fantanw ye an bɛ siran aw ye marifa ta k'a bɛ mɔgɔw lakana a y'a sɔrɔ maa dama min b'a la olu dɔnnen don ka kɔrɔ o sugu dɔnnen don foyi t'u bolo bi olu de kɛra nafolotigiw ye wali nafolo kan ka misiw minɛ k'u mara ka nafolo caman tigiya kɛ walifɛnw kan hali a dabilali ma d'u ye ala ko tiɲɛ ni ko ye fantan sɔrɔ i bɛ taa fɔ faama de ye mais i bɛ taa fɔ faamaw ye foyi tɛ bɔ a la an bɛ se ka mun fɔ o la. Mara in kɔnɔ la yen nɔ malow jenina malo minnu jenina jɔnw de ye malo jeni ani kana duguw la kana marifa ci mɔgɔw la jɔnw y'olu kɛ ye. Ablaye malo jeni ko in ni mɔgɔ min t'a kɛnɛ kan a dɔw ɲɛ dɔn ka ko dɛ an ka tɛmɛ o yɔrɔ kan n bɛ laɲini kɛ jamana faamaw fɛ hali sisan u ka ɲɔgɔnkanw lafilɛ ko siɲɛ kelen siɲɛ fila fanga k'i ɲɛsin a ma k'a lajɛ sa jɔn ta de ye tiɲɛ ye. An balɔdan k'a fɔ nin tun ye Mamutu Ayidara ni tun ale kan ye ka bɔ Betora la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ la an bɛ dugawu kɛ
ala ka hakili ɲuman d'a ma. Adama Kulubali ale yɛrɛ b'a hakilila di nin ko in kan. Adama Kulubali ka bɔ Nango Saheli ale bɛ kuma min fɔ an k'a lamɛn. Ne Adama Kulubali ka bɔ Siɲɔnɔ Nango Saheli. Ablaye kuma min bɛ senna sisan n'o ye an balima donsolakaw ye degun b'u kan ani sɛgɛn b'u kan. An ma ɲini gouvernement fɛ donsow tɛ condition na an ka jamana faamaw u k'a lajɛ ka donsow ta k'u bila condition na u ni armée ni tenitigiw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Vraiment donsow sɛgɛnnen don depuis kunu fo Bayangara, Fanga, Koro, Douaza, Jabali, Farabugu, ɲɔnɔ an bɛɛ ko donsow. Ne y'a ye population de donsow ko labila. Ne tɛ depuis lawale an ka maakɔrɔba b'a fɔ cogo min na dugu o dugu Mali kɔnɔ n'i y'a ta 100 o 100 i b'a ye donso de ye 90 bɛɛ tu tigɛ. N'a sɔrɔ ko o ye tiɲɛ donso min lahala min na a bɛ ka ne yɛrɛ guwan kamana na olu de ye marifa ta k'u bɛ dugu la ka na Mali faamaw u ka fara donsow kan u k'u ka kɛlɛ kɛ. An ka donsow ka segin ka dugu ye u bɛ baara la su ani tile olu de ye marifa ta k'u bɛ jamana kumabɔ. Parce que an bɛ sɛnɛkɛyɔrɔ de la yan an bɛ bɔ an ka so ɲɛguwa kɔnɔ an bɛ segin ɲɛguwa kɔnɔ an de bɛ ka sɛnɛ kɛ an bɛ jamana ta jamana wɛrɛ ka bɔ a nu ma an ti lakana kɔnɔ Asimi Goïta n'a ka cɛdenw n'o ye sɔrɔsiw ye u na donso u ka kuma a bɛ ɲɛ cogo min an ka dilan ten sago kɛlɛ tɛ Mali kɔnɔ. Kunu wallahi Ablaye ne ye kunnafoni dɔ lamɛn a ye ne jigila misɛnya. Jamana kunu ani jamana bi foyi tɛ ne sigafɔ tɛ an ka jan an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ. Sɔrɔsiw ka fɛti tɛmɛna dɔw bɛ se ka fɛti kɛ parce que gɛlɛya b'u fɛ yen olu tɛ se ka fɛti kɛ kɔngɔ b'u la u bɛ ka sa u denw bɛ ka sa kɔngɔ b'u la minɔgɔ b'u la. Ko an bɛ jamana di an bɛ tile de kɔrɔ yan ŋɔni b'an sɔgɔ tile b'an kan an b'an kɛra sa gɛlɛya la an ta ye kasi de lafiya t'an bolo dɛ bɔra ci t'an bolo. Ne bɛ mun fɔ Asimi n'a ka premier ministre u ka donsow ta k'u don connexion na ani tenitigiw pour ka jugu kɛlɛ ka bɔ an sen kɔrɔ. An balɔdan k'a fɔ nin tun ye Adama Kulubali kan ka bɔ Nango Saheli ɲɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma k'an bila jamana in a basigi na lafiya o sira kan. N'an bɔra yen an ka minisiri bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ jamana ale danbe ni tabiyaw ma sankura kɔnɔna na wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin ale ma ani minnu bɛ ca kɛ n'o ye minnu bɛ taama siraw matarafa ka taa se dumunifɛn feerelaw ma olu taara ka taa furudana kɛ sankuraw kɔnɔ o sen fɛ olu dɔw ye kuma min fɔ o filɛ. Dumuni baara kɛlen bɛ bolo kɔfɛ fɛn ye Mali la ne bɛ laɲini min kɛ ka o ɲɛfɔ an ka minisiri ɲɛmɔgɔ ye ka fara présentation de vœux in kan u k'u janto dumuni baara kɛbagaw la a cɛsiri kɛbagaw la k'a ta kabini foro kɔnɔ ka n'a bila assiette kɔnɔ. Donc ni dumuni ma kɛ adamaden tɛ jɔ e bɛ ka ni reportage kɛ ni kɔngɔ b'i la i bɛ bin sécurité tɛ yen kɔngɔtɔ ɲɛ tɛ ko la. Donc an bɛ se ka laɲini min kɛ anw bɛ baara la su an bɛ baara la tile an bɛ se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔ cogo min na an yɛrɛ barafɛnw kɔrɔ donni ma n'an y'an barafɛnw dun u kɔrɔ bɛ dun n'an y'a dun ka caya a répercussion bɛ taa fɔ foro kɔnɔ production kɔnɔna la anw b'o baara laɲini de la anw ka cadre fédération nationale des métiers de l'industrie de la restauration dɔrɔn tɛ dɛ n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn restauration kɛla tɛ dɔ bɛ ka a ɲɛɲini depuis a bɛ bɔ foro kɔnɔ ni malo bɔra finikisɛ kamama o tɛ ta ka na sigi dutigiw kɛrɛfɛ ko dumuni filɛ mais ni dumuni mɔna chaque fois a bɛ sigi aw kɔrɔ bugati kɛ dumuni mɔna dɔw de b'a baara la k'a ta depuis finikisɛ n'a cɛncɛn tɛ di depuis a ko yɔrɔ o ye finikisɛ ye depuis sogo kɛnɛ tɛ di jɛgɛ n'a bɔra baji kɔnɔ dɔrɔn bozow ta banna o ye anw transformateur ka baara ye. Donc o artisanat min bɛ dumuni ko kɔrɔ don hôtel tɛ yen nɔ ni dumuni ko tɛ hôtel min kɔrɔ don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na nin kuma in c'est très important ka segin k'a fɔ an ka transition ɲɛmɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ministre ka a lase a kan ka se yɔrɔ fɛn fɛn minnu na k'a fɔ k'anw bɛ cɛsiri la nuit et jour mais anw yelen tɛ an bɛ sanjikɔrɔ wɔsi de la alors que anw de bɛ bɛɛ ka bonheur kɛ an b'a ɲini u ka kɔfilɛ an na degun minnu b'an kan an b'a fɛ ka taa u yɔrɔ k'a sɛbɛn k'a ɲɛfɔw ye u k'an dɛmɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka Mali refondation liliw sinsin pour an ka souveraineté a tɛ sɔrɔ ni anw acteurs tɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ ministre bɛɛ tɛ kɛ bureau kɔnɔ baarakɛla ye mais anw ouvrier qualifié an sɛgɛnnen don wo kɔnɔ an bɛ fɛ a ka lakodɔn. Ni tun ye dumuni baarakɛbaaw kɛrɛnkɛrɛnnen olu ka kuma lase o sen fɛ minisiri yɛrɛ an dogole Gino yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. Bɔra ka gɛlɛya caman fɔ gɛlɛya minnu don u dɔnnen don parce que an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ kabini 2012 Mali fan caman minɛnen don maajuguw fɛ nka ala barikala bi bi in na yɔrɔ caman bɛ yen olu bɔra bolo la ayiwa sécurité lakana a bɛ ka na dɔɔni dɔɔni ayiwa ni lakana nana baara ninnu fana bɛ ɲɛ kosɛbɛ mais gɛlɛya n'a ta o ta ayiwa acteurs ninnu u ma découragé u continuera u ka baara fɛ hakilila u ye résultat fana caman sɔrɔ donc o foli kan ka d'u ma munna parce que waati n'a gɛlɛya bɛɛ ayiwa hôteliw bɛ baara la restaurant bɛ baara la ani
tourisme fana a tɛ fɔlɔ ta bɔ nka dɔɔni dɔɔni bɛ ka k'a la donc vraiment an bɛ o foli lasiw bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen min ye sankura ta ye ni ala sɔnna ayiwa baara caman bolo dalen don minnu b'a to an bɛ solution ɲini nin kungo fɔlen ninnu na surtout an ka cakɛda la département na an y'a ŋaniya ka gafeba dɔ bɔ a bɛ fɔ a gafe ma ko politique nationale du tourisme et de l'hôtellerie gafe min don a bɛ tourisme Mali kɔnɔ san nataw la a kan ka taa bolo min kan a kan ka sira min ta ayiwa gafe b'o de ko fɔ donc o ye baaraba ye min bolodalen don a baara bɛ ɲini ka nɔgɔya donc a tɛna mɛn ni ala sɔnna a bɛna yira gouvernement na pour que a ka adopter ni adoption kɛra ayiwa a baaraw bɛna waleya ni ala sɔnna. An bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya an bɛɛ bɛ kulen n'o de ye su ni tile ala ka jamana in segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔna na ka n ka jamana ni ka lafiya n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na sira siribe mun bɛ bolo bi. Lamɛnbaaw folen kɔfɛ an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔna na an bɛ taga Malawi jamana kɔnɔna na kolera banakisɛ kɛra sababu ye ka maa 1000 ka o kasara a nin na ka sababu kɛ vaccin tanya ye kabiri marsi kalo tɛmɛlen san 2022 ni kolera ni ale bɛ ka fagali kɛ Malawi jamana kɔnɔna na kuma in yɛrɛ bɔra kɛnɛya minisiri yɔrɔ la Malawi jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taga Côte d'Ivoire fintigila ka 49 min minɛlen tun bɛ Mali la ni u bilala kɔsani in na ni dɔgɔfurancɛ in na fɛn min ye Côte d'Ivoire fintigilakaw ka ɲɛmaa Lassina Doumbia ale ye jɔnjɔn ta ka di ni fintigila ka 40 nin ma yaasa ka se ka ɲumanya dɔn u ye n'an bɔra yen an bɛ taga Niger jamana kan Niger dɔgɔkun tɛmɛlen u ka fintigilakaw ka wulikajɔ fɛ Tilaberikaw fɛ yen nɔ u ye dangari kɛ banbagaci maa 11 ɲɔgɔn ni na ka mɔgɔ 6 ka olu minɛ hali sisan wulikajɔw bɛ sen na Niger jamana kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ segin ka na an faso Maliba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na Kayikaw fɛ yen nɔ Usubi Janyakaw fɛ ni ale bɛ banfula bɛ sɛkili kɔnɔna na ni wagati na olu nisɔnjalen nɔ ka sababu kɛ dɔgɔkun tɛmɛlen na fɛn min ye kuranko gɛlɛya min kun bɛ u la u ye kuran sɔrɔ ni wagati kofɔlen na jamana ɲɛmaaya yira ka fɔ ko donna nataw la fɛn min ye Usubi Janya sigi dafɛ dugu ye ko kuran bɛna se o yɔrɔ kofɔlen na an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni tiɲɛli dɔ ye. Hɛrɛ bɛ la basigi lafiya an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala k'o sabati an ka jamana ala ka kolosuma lafiya k'o don a kɔnɔ an bɛ min kalama ni kunnafoni min d'a ma su ni tile an tɛ se ka bɔ kalama k'an bɛ giri walima an bɛ nisɔndiya k'a sɔrɔ kɛ bi basigibaliya o hukumu kɔnɔna ye nka an bɛ fɛn min fɔ a se masaramadi ala k'an ka jamana kolosuma ni ala sɔnna ma sini aw ni Siriku Valide bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan